Nin bɛ masɔrɔ nɛgɛ ɲɛmugan dafara ni miniti 30 gundamkaw fɛ an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw kun kan nin y'a tuma seli ye. ANP n'ale ka wulikajɔ ni cɛsiri ɲɛsinnen don sifinnakaw ka baarako kunkan ko o ɲɛnabɔli ma u ni service social des armées ka bolodi ɲɔgɔn ma okumu kɔnɔna la u ye dɔnta kawura kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka ɲɛsin finitigilakaw minnu tanyana olu musow ani u denw ma a baaraw kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn ni alamisa don octobre kalo tile 23 ye hamaladɔnya k'a fɔ a kɛnɛ ɲɛmaaya tun bɛ minisiri bolo mun ɲɛsinen don baarako kunkan ko ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔna la Awa Jabate ani Ibrahim Kulibali ka sɔrɔlenw don. Agence nationale pour la promotion de l'emploi cakɛda mun ɲɛsinen bɛ baarakow ma walasa maaw bɛ se ka baara ɲuman sɔrɔ cogo min na ni ale ni direction du service social des armées ka bolodi ɲɔgɔnma ye o ye lajɛrɛ belebele ɲɛnamaya walasa ka se ka muso cɛsabagatɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye an ka finitigilakaw mun tanyana Mali kumabɔli la fo ka taa se u denw minnu bɛ yen nɔ ka se ka dɛmɛ don olu ma u bɛ se ka baara k'u yɛrɛ ye cogo min na donna nataw la ka jɔ u ka denbaya jigi kɔrɔ cogo min na n'o de ye baaradege kalan ye i n'a fɔ ka taa se électricité ma ka taa se sojɔ ma ani an balakaw ka tɛgɛdɛgɛ dilan ani bololabaaraw caman misɛnnin caman ka se k'u dege o la donna nataw la u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na. Haka jani kɛnɛ in kɔnɔna na maa caman kun bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni kɛnɛ in yɛrɛ denbaya kun talen bɛ ka di ministre de l'entrepreneuriat national de l'emploi et de la formation professionnelle ka sin ka nin kɛnɛ in ɲɛnamaya cogo min na. Maa minnu garisɛgɛ donna nin baarakalan in yɛrɛ la olu ka kuma lasela kelen ka kuma ta a y'an ladɔnya k'a fɔ k'olu nimisi waselenba don k'u bɛ nin entreprise fila bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ko ka dɔn k'a fɔ ka nin miirina ta ka ɲɛsin olu ma k'o ye tari-tari bɛɛ ye wa olu yɛrɛ fana b'u cɛsiri walasa ka se ka don u somɔgɔw jigi kɔrɔ cogo min na. An bɛ foli ta ka ɲɛsin Asimina ka mɔgɔw ma ka foli si surasi bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la service social direction ko foli di a n'a ka bɔgɔkɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma n'o directeur ye ka ANP baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo k'an ka maire ba fo a n'a ka délégation ka foli bila surasi ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma vraiment ni formation in a diyara n ye a bɛnna ma an bɛ dugawu kɛ Ala kana nin k'a fɔlɔ ye Ala kana nin k'a laban ye hali k'a bɛn Ala k'a se ku an ka surasiw la k'a se ku an ka gouvernement la formation in a daminɛ cogo min na Ala k'a laban ni hɛrɛ ni baden ka ministre fo a n'a ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen n'o bɔra yen aw mun de formation kɛ ka foli di aw yɛrɛ ma ko daminɛ don Ala ka nin ka daminɛ Ala ka nin k'a laban ye sisan tɔ ye cɛsiri de ye an ɲɛmɔgɔw u cɛsiri donc a tɔ b'an yɛrɛ de bolo sisan donc an k'an jija formation kana kɛ ko lankolon y'an bolo a kun y'an ka avenir dilanni de ye donc an k'an jija an k'an bolo kɔrɔta n'a ye. Hakaja ni direction du service social des armées ale directeur kelen ka kuma ta y'an ladɔnya k'a fɔ k'olu ka laɲini mun ye ni maa dɛsɛbagatɔ ninnu bɛ se ka dɔ k'u yɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu tanyana faso kumabɔli la olu musow fo ka taa se u denw ma u bɛ se ka dɔ k'u yɛrɛ ye cogo min na. D'abord ministère de la défense ani ministère de l'entrepreneuriat partenariat dɔ b'olu ni ɲɔgɔn cɛ o partenariat kɔnɔna la an mun ye ministère ninnu directeur ye donc l'ANP o ye entrepreneuriat direction dɔ ye et service social o ye ministère de la défense direction dɔ ye donc an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo donc o baara cadre la an ye baara caman kɛ a bɛ san 4 bɔ donc o baara ninnu na an ye muso dɔw former safinɛ dilan na an ye muso dɔw former collection de produits agroalimentaires la an ye muso dɔw fana former transformation o ye ka porte-clés dilan ka savon blanc minɛnw ni musow ka sakiw ni fɛn ninnu k'olu dilan donc an ye muso dɔw fana former olu la donc ani dumuni transformelen do fana donc muso dɔw fana former olu la donc bi don in na an y'a dabɔ k'olu yira bon kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnnin mun formera donc an service social ko ye denmisɛnnin dɔw former et ANP directeur a fɔ sisan a bɛ ɲini ka centaine bɔ donc denmisɛnnin mun formera donc u kan ka baara kɛ dɔw formera karoda la dɔw formera électricité photovoltaïque o ye courant dilan ani so bâtiment ta ani fɛn panneau solaire ta donc formera fila de la donc denmisɛnnin ninnu sisan u dɔw an y'u bila ka taa sajiw la sur le terrain maintenant comme u ta baara bantɔ ko ka minɛnw ɲini ka d'u ma donc an partenaire ANP de donc an y'a fɔ ANP ɲɛna an fɛn sɔnna k'ale bɛ se ka minɛn d'u ma donc bi fana an y'o minɛnw réaliser
ko n'olu di denmisɛnnin ninnu ma ladilikan min bɛ ne ka di bɛɛ ma o ye sɔrɔdasi bɛɛ de ye sɔrɔdasi bɛɛ de ye c'est à dire an ka baara in c'est un métier à risque donc mɔgɔ si t'i i ka don dɔn mɔgɔ adamaden yɛrɛ y'o ye donc i ka i ye denmisɛnnin ala ye denmisɛnnin mun kalifa la ou bien ala ye muso mun kalifa la i ka se u dɛmɛ u ka se ka ko dɔ kɛ u ka se ka ko dɔ kɛ donc a tɛ ko peut être maintenant a tigi salen kɔ ou bien ne ko a tigi sɔrɔ o kuma la i b'a fɔ ko a dɛmɛ donc depuis an bɛ activité la ne b'a demander sɔrɔdasi famille bɛɛ fɛ sɔrɔdasi famille fɛn fɛn denmisɛnnin fɛn fɛn kan kɔnɔ mun bɛ kɛ kan kɔnɔ u ka service social ka antenne bɛ yɔrɔ la u ka se ka taa lajɛ activité mun bɛ n'a b'u concerné n'a ka d'u ye u k'a ɲini an b'u dɛmɛ u ka se k'a kɛ. Minisiri ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na a y'an ladɔnniya k'a fɔ ko nin ye tari kɛnɛ ye wa nin ye waleɲumandɔn kɛnɛ ko ka dɔn k'a fɔ maa minnu tora faso kumabɔli la ka faso kumabɔ ka se k'u lakana ko ni olu denw n'u musow de sera ka dɔ k'u yɛrɛ ye ko ye faso ka ɲɛtaga ko dɔ ye barisa jamana yɛrɛ ka kunkelenna ko dɔ ye nin ye n'o de ye ka dɛmɛ don nin ma ninnu ma. Jamana fɛn fɛn jɔra diɲɛ kɔnɔ bololabaara de y'a ta ɲɛ donc n'aw y'a ye bi an ka jamanakuntigi son excellence Assimi Goïta chef de l'État général d'armée a cɛsirilen don non seulement u ye vision f'an ye u tilala tuguni k'an orienter ka moyens d'a ma il faut qu'aw k'a minɛ sɛbɛ la n'aw y'a minɛ sɛbɛ la peut-être dans 5 ans mɔgɔw bɛ ɲɛ b'aw fɛ doctorat bɛ minnu bolo aw yɛrɛ bɛ se k'a dɔw ta baara la aw b'u sara a ɲɔgɔn caman de bɛ hali yan nɔ Mali la minnu y'a faamuya donc aw kana jɔ nin na n'aw y'a minɛ ka ɲɛ ni Ala sɔnna ni Ala y'a nɔgɔya ɲɛ an bɛ se ka continuer ka renforcer aw ka se ka bonya f'aw ka se ka aw yɛrɛ ka entreprise belebeleba sɔrɔ mais a bɛɛ bɛ dépend aw yɛrɛ de ka cɛsiri la. Ni manu kelen na bɛɛ lajɛlen kelen ka kuma ta o ye foli ni waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin ANP ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu mun donna ni manu jigi kɔrɔ ka se k'u dɛmɛ nin taabolo bɛɛ lajɛlen na ni ka se ka musaha don ni wari bɛɛ lajɛlen na maa mun garisɛgɛ donna ni baara nu bɛɛ lajɛlen na a bɛ taa maa 100 na ani k'a ɲunu fɛ maa mun garisɛgɛ donna ni kalan na u k'u cɛsiri hali bi u ka kɛ sababu ɲuman ye jamana in ka ɲɛtaga ko la ani k'u cɛsiri fana ka maa wɛrɛ kalan kɛrɛfɛ ka lajɛre yɛrɛ kun cɛ ni attestation dilen ni manu ma fo ka taa se bololabaara minɛn na ani ka taa u ka standuw kɔrɔ an balakaw ye baara mun kɛ ka se k'a yira cogo min na. Laada don société tɛbaga ɲɛmaaw fɛ san o san ka taa Mali silamɛw ka jɛkuluba Haut Conseil islamique maa ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛ tɔn Ansaru ɲɛjɔra an karamɔgɔ Seyd Cherif Usman Madani Haidara fɛ u y'o o laada la tilen tagali kun walasa ka dugawu ɲini a fɛ walasa u ka jago bɛ se ka yiriwa cogo min na Amadu Kamara bɛ ɲɛfɔli kɛ a ko kun kan. Don san o san société tɛbaka n'ale tɛ kɛrɛnkɛrɛnni min bɛ bɔ anw yɛrɛ fɛ Mali kɔnɔ yan a ɲɛmɔgɔw ka sanga n'u ka laɲini u b'a kanu ka wuli ka na i ɲɛda Mali silamɛ ɲɛmɔgɔw ka tɔnba Haut Conseil islamique du Mali maa ɲɛma Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔrɔ a Seyd Cherif Usman Madani Haidara la ka na u ka produit yira la ka dugawu ɲini k'a fɛ yasa u ka sanni feere a ye se ka ɲa u bolo cogo min na min sen fɛ u bɛ tila k'a kanu k'u ka minɛn kura ninnu k'olu caman d'a ma bonya ye. An nakun an bɛ Ala fo ka barikada an ka foli bɛ maliyɛn cɛ a n'a muso bɛɛ lajɛlen an ma se ka kun foyi kama wulada in na ka na Usman Cherif Madani Haidara ka n'a fɔ parce que diɲɛlatigɛ a ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn de kama donc o tigilamɔgɔ kan ka wuli k'a tigi sɛgɛrɛ kana dugawu k'a tigi ani kana dugawu ɲini a fɛ donc an ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an ye société baga mɔgɔw ye donc comme d'habitude i n'a fɔ n balimakɛ bɔra k'a fɔ cogo min na san o san laada don donc an baara ɲɔgɔn n'o ye Lawuba ye bon san o san a bɛ bɔ fo sini ka na a bɛna ka na bonya kɛ sɛrifukɛ o de tun y'an sekun ye wulada in na donc an n'a yɛrɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ yan bon an nisɔndiyara kosɛbɛ parce que a b'an kunbɛn ni bonya ani karama ye a nisɔn ka di kosɛbɛ vraiment an kɔntanna kosɛbɛ parce que mɔgɔ min don n'olu sigida ka kuma vraiment i bɛ faamuya caman sɔrɔ u ka ɲɛnamaya la parce que ale yɛrɛ ka kuma de bɛn k'an ka bɛn donc n'i y'a ye n'i ko an ka bɛn bon ɲɛnamaya ta fan san 10 ani kɔ san 20 ani kɔ a ka kɛlɛ b'o de kan
donc te fɛnɛ ye o sababu de parce que n'i y'a ye adamaden a bɛ sigi ka jɛ yɔrɔ yɔrɔ o b'a sɔrɔ te de b'a dafa ka taa Kayi fo ka taa Kidali donc maliyɛn an bɛɛ ka don da kelen fɛ an bɛɛ ka bɔ da kelen fɛ parce que n'an sigira yɔrɔ o yɔrɔ n'i y'a mɛn sigi bɛ diya an ka fɛn dɔ wuli an k'a min c'est pour ça que an fɛnɛ ye hakilina ta hakilina dɔ fara ɲɔgɔn kan donc ka te dɔ créer min tɔgɔ ko Baka donc o de y'an fɛnɛ se Maliko la bɛɛ ni se don donc halisa an bɛ maliyɛn bɛɛ wele ka na u ka taa tebaga ɲini u k'a min a ka ɲi kosɛbɛ a ka ɲi kɛnɛya ma a ka ɲi santé ma et puis a ka ɲi ɲɛ ma kosɛbɛ kosɛbɛ bon kuma laban min bɛ n bolo n bɛ n baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo ka daminɛ sanfɛ fo ka na se dugumamɔgɔ ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo et puis an bɛ kɛnɛkɛnɛ ma an bɛ a Seydou Soumane Chérif Madani Haidara an b'a fo an b'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ka taa denw ka taa an bɛ dugawu k'a yɛrɛ ye parce que ɲɛnamaya ko ka ca an bɛ dugawu kɛ Ala ka a mɛn an kɔrɔ Ala k'a sɔn sija ani kɛnɛya la Ala k'a sɔn nabugu ɲuman na Ala ka yɛrɛ minɛ ka dugawu k'an ye Ala k'an fɛnɛ minɛ ka dugawu k'an ye a fɛnɛ ka dugawu k'an ye kosɛbɛ an kɔni an ye denmisɛnninw ye an tɛ fɛnba dɔ baara in kɔnɔ mais sali an bɔra a ye dugawu min kɛ donc an b'a ɲini a fɛ a ka se k'o dugawu kelen kɛ tuguni kunu kɔni ka bi ka fisa ni kunu ye donc an mago b'a ka dugawu la halisa donc an bɛ n baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ nana k'an dɛmɛ nin cérémonie na an b'a bɛɛ lajɛlen fo donc an bɛ Fatimu yɛrɛ fo kosɛbɛ kosɛbɛ a cɛ wuli ka jɔ la donc an bɛ foli bila i yɛrɛ la donc an bɛ kuma kuncɛ n'o ye an b'a fɔ salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Tebaka mɔgɔw ka nin bɔnye a Seydi Chérif Ousmane Madani Haidara la a bi don u ka laɲini n'u ka baara yakubali kadara kɔnɔna na kɛnɛ in kɛr'u bolo wagati ye ka foli ni barikada ni waleɲumandɔn ni bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin a Seydi Chérif Ousmane Madani Haidara ma ka sanga ni a ka cɛsiri n'a ka wuli ka jɔ buna hadamadenw ye ka sɔrɔ k'i kɔnkɔn fa dɛmɛna k'o d'a ma o kɛ a ye bonyamasegi ye k'a jira la k'a fɔ nin ye ŋaniya ye u ye min ta ka ɲɛsin a ma ka dugawu k'a ye ka tila ka dugawu ɲini k'a fɛ baaraw bɛɛ lajɛlen ka kuncɛ ni dugawu sanuman kɛli ye a Seydi Chérif Ousmane Madani Haidara fɛ. Société Tezara ka baɲumankɛ wale okumu kɔnɔna la u ye dɛmɛdi kɛ ka ɲɛsin ka ye ekɔliso dɔw ma ni ekɔliden minɛnw ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ ka ye ekɔliso mun garisigɛ donna nin na a ti jɔ fo ekɔliso 6 la Abdul Karim Sakɔ bɛ walawalali kɛ a ko kun kan. Tezara ale ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin kalanso 6 ma Kayi mara kɔnɔ minnu garijigɛla a dɛmɛw la u ka lakaleliw la ni a san 3nan ye Tezara a bɛna dɛmɛ ta ka ɲɛsin kalanden somaw ma minnu ni kalanminɛ sɔrɔli ka gɛlɛ u ma o hukumu de la duguma kalanso n'o ye premier cycle ye kalanden 400 sagi 400 tala olu ni ɲɔgɔn cɛ ani sagi kɔnɔminɛw bɛɛ lajɛlen kabini kayew la ardoisiw la bigiw o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw fɛn o fɛn ni kalanden mako bɛ o la ka bila ka sagi kɔnɔ kalan ka se ka sabati a bolo o minɛn dafalen dira u ma ekɔliso minnu garijigɛla ni dɛmɛ na ka bɔ Tezara yɔrɔ o ɲɛmɔgɔw ani denmasa minnu tun bɛ a kɛnɛ kan u bɛɛ lajɛlen u ka foli ni waleɲuman dɔ kɛ ka ɲɛsin société Tezara ɲɛmaaw ma u ye baara ɲuman min kɛ ka ɲɛsin u ma nin ye Ala ka u sara a ɲɔgɔn caman na. Ne ka dugu in Ala b'a dɔn an bɛ cogo min na yan nɔ bon ekɔliden min b'an fɛ yan a bɛ taa ekɔliden 1000 ni kɔ la premier cycle ni second cycle n'aw sera ka ŋɔni dɔ b'an sen na o bɛ diya n ye Tezara mɔgɔw an bɛɛ lajɛlen Ala ka nin ɲɔgɔn caman yira n na Ala ka baara ta ɲɛ Ala ka bɛn sabati aw ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka garisigɛw foni aw ni cɛ Ala k'aw sara Ala ka dɔn wɛrɛ yira an na hakɛto b'a la sali Ala Muhamadu caman de bi yan nɔ minnu ye dɛsɛbagatɔw ye dɔw bɛ na hali tɔgɔ sɛbɛn wari a ma nɔgɔ dɔw ma kuma tɛ ka minɛn san ka d'u ma donc aw ka dɛmɛ kama olu caman bɛna kɛ aw ka dɛmɛ bɛna kɛ sababu ye caman ka se ka fourniture ninnu sɔrɔ ni Ala sɔnna a bɛ las'u ma inchallah ka tila ka dugawu kɛ aw ye aw sera ka deuxième année ni première année mun ta ka ɲini tugun siɲɛ wɛrɛ n'aw bɛ na a ka élargi classe yɔrɔw ka don a la mun kana dan première année ni deuxième année ma. Société Tezara o baarakɛlaw minnu tun bɛ a kɛnɛ kan a ɲɛmaayaso tɔgɔ la u ye foli ni waleɲuman kɛ ka ɲɛsin nabaw bɛɛ lajɛlen ma ni ka yira k'a fɔ ɲina dɛmɛ siraw fɛ kalanso 6 de garijigɛla Tezara ka ɲina dɛmɛ na ka ɲɛsin kalandenw ma ko ni Ala ye laɲiniw sabati san nataw la maa wɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ ka fara nin kan fo ka taa se minɛn hakɛ dita dɔ ka fara o kan. San o san y'a san caman ye an bɛna Kayi an bɛna sago siri pour que se tɛ denmisɛnnin minnu ye ka se k'u dɛmɛ u ka se ka kalan bɛ se ka kɛ cogo ɲɛ u bolo cogo min na u ka kalan ka taa ɲɛ bon o kɔnɔna na an ye ekɔliso 6 de kɛ o ekɔliso 6 Kayi ville la an ye ekɔli Kamakule kɛ ka
ɲaga kɛ ka logo sabusiri kɛ ka école lafiya 1 kɛ ka école sutukule kɛ ani école légale Segu. Donc sagi ninnu bɛɛ lajɛlen an nana sagi 400 de yan nɔ. Donc ka tila kayikaw ni ɲɔgɔn cɛ. Donc an bɛ dugawu de k'o la. A bɔra nafolo min na Ala ka barika don a la. A dira denmisɛnnin minnu fana ma Ala ka kalan nɔgɔya u yɛrɛ ye. An minnu yɛrɛ fana nana n'a ye n bɛ dugawu kɛ baara in Ala k'an yɛrɛ bolo mɛn a la. Kiri fɔlɔ fɛn min filɛ an kana shot minnu filɛ an kana n'o ye NSC o fana y'an ka produit dɔ de ye n'o ye TNSC o y'an ka société yɛrɛ tɔgɔ ye Nouveau Soleil. Filanan farala kan fɛnɛ san tɔ la an tɛ kaye di bon an ye kaye tezara fɛnɛ kɛ k'o fara kan an nana di école-maîtres ma olu bɛ se ka sɛbɛnni ko la cogo min na. Ni baaraw kɔni kɛra nisɔndiya kɔnɔna na ni ka remise symbolique kɛ ka baaraw kuncɛ n'o ye dɛmɛ ninnu yɛrɛ dilen ye. An ka karamɔgɔ Musa Fɔnba lamɛn walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn. Laginɛ Konakiri jamanakuntigi sigi kalata ne maa min y'a kanu k'i sen don a la k'a ɲini Laginɛkaw ka wari dunda miliyɔn 900 i b'o de bila Laginɛ Konakiri jamana wagande ka bolo kan n'o ye trésor ye. Guinée jamanakuntigi sigi kalata décembre kalo tile 28 nata don kɔrɔfɔ mɛnna tarata wulada yan b'a fɛ wa Laginɛ wari dunda miliyɔn 900 in n'a ma ɲɛ bɔkɔ maa fɛ maa min y'a kanu ka jamana ɲɛmaaya ɲini f'a ka bɔ tile 50 yanni jamanakuntigi sigi kalata cɛ wa nafolo dɔ fɛnɛ jɔn bɛ tɛmɛ man ka kɛ min ka jamana ɲɛmaaya ɲini b'a fɛ yɛrɛman wutu kuma o ye Laginɛkaw ka wari dunda miliyari 40 ye n'i ka yɛrɛman wutu fanga ɲini musaka tɛmɛna o kan bɛ i bi ɲangi ka sanga ni jamana sariya ye fanga ɲini dɔn 50 ɲɔgɔn na de cɛbɔw kɛmɛ k'u kanbɔ jamana ɲɛmaaya nɔfɛ Laginɛ Konakiri jɔnyɛrɛ yew olu bɛ taa 16 ɲɔgɔn na kalata ko ɲɛnabɔli jɛkulu direction générale aux élections DGE ɲɛma muso ka fɔ la nka fanga ɲini dɔn minnu ye dankɔrɔbaw ye kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna fanga sinamatɔnw min ka fɔ jasura ka bɔ fanga na Alpha Condé n'a ka fanga ɲini dɔn Rassemblement du Peuple de Guinée RPG Arc-en-Ciel ka taa se fanga sinamatɔ ɲɛma Selu Dalen Jalo n'a ka fanga ɲini dɔn Union des Forces Démocratiques de Guinée UFDG mo ninnu ji sentina ye jamana ɲɛmaaya ɲinini na nin b'a jira k'a fɔ Laginɛ Konakiri bɛ k'i kunda kalata kan kalata min bɛna kɛ jamana ɲɛmakɔrɔ Alpha Condé n'a ka fanga ɲini dɔ kɔ fanga sinamatɔ ɲɛma Selu Dalen Jalo n'a ka fanga ɲini dɔ kɔ ani minisiri ɲɛmakɔrɔ Sidiya Touré n'a ka fanga ɲini dɔ Union des Forces Républicaines UFR kɔ san 15 minnu dɛmɛnen filɛ nin ye nin fanga ɲini dɔ ɲɛma ninnu de kun ye politiki binaku dankɔrɔbaw ye a maa sabaw bɛɛ bɛ tunga fɛ bi u tɛ se ka na jamana kɔnɔ. Algérie ni Maroc seginni ɲɔgɔn mɔ ka sanga ni Amérique jamana ɲɛma Donald Trump ka laɲini ye a n'a ka surunani don a kɛ man di ka sira sɔrɔ nin ye Algérie jamana wasaden dɔ de ka hakilina ye min bɛ wele ko Ali Rabija a ko f'a ka sidɔn k'a fɔ gwɛlɛya min bɛ Algérie jamana ni Maroc jamana cɛ gwɛlɛya don min ɲɛ ka misɛn wa gwɛlɛya don min fɛnɛ gili sɛbɛkɔrɔ don bɛ e maa o maa n'i dar'i yɛrɛ la k'i bɛ jamana filaw bɛn a laban bɛ taa k'i bolo dan bawo i tɛna ɲɛ sɔrɔ i ma na kɛ diɲɛ maa o maa ye RSI kunnafoni di sira Sputnik kan a ko f'a ka sidɔn k'a fɔ Maroc ni Algérie cɛ ka gwɛlɛ ni jamana caman ni ɲɔgɔn cɛ gwɛlɛya ye dɛ hali maaw ɲɛ bɛ Bani Israël ni Palestine gwɛlɛya min na ko Maroc ni Algérie cɛ gwɛlɛya ka jugu n'o ye mankan min filɛ RSI ni Ukraine cɛ k'a tɛ suma Maroc ni Algérie cɛ gwɛlɛya kɔrɔ a ko mankan min filɛ Pakistan ni Inde cɛ a gwɛlɛya tɛ suma Maroc ni Algérie cɛ gwɛlɛya kɔrɔ Algérikaw ka wasaden ko Maroc jamana ɲɛmaw de bɛ ka wale de kɛ sigiɲɔgɔnya la wale min ye kɔlɔlɔ ye Algérie jamana mo a ma ladɔnniya k'a fɔ jamana filaw kɛmɛ ka jɛɲɔgɔnya tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kabini san 2021 uti kalo ka sanga ni Algérie ka laɲini ye nka yan'o kun jɛɲɔgɔnya jɔli cɛ fɔɲɔgɔnkɔ in kun bɛ yen kuma bɛɛ ka sabu kɛ kɔnɔ dɔ de bɛ Maroc dafɛ ani Espagne yanfa cɛ ko Sahara Occidental Maroc jamana kɛmɛ ka kɔnɔ in kɛ a ta ye kɔnɔ in mɔgɔw muruti mɛ ko fɔ u ka kɛ u dama jamana ye sigikafɔw ni surunanidenw kɛlen diɲɛ seleke naani binaku kan
n'a ma ɲɛ k'a fɔ sigikafɔ ma fɛn min ɲɛ natiri kamisa jɔda tɛ o rɔ Maroko jamana ye laɲini dɔw kɛ ka baara bolodalen dɔw dajira min bɛ se ka kɛ kɔnɔdenw ye a bɛ to Maroko taya la Maroko k'o ma ko plan d'autonomie o kɔrɔ ye fɛn min bɛ kɔnɔ jɛ ni dugujɛ ko mugan ni tan maaya kɛcogo tɛ se ɲɛ olu kɔ Maroko b'o ɲini k'o kɛ kɔnɔ in nɔ o kɛra lapitanizo ye sa o kɛra sirabadila ye sa o mana kɛ fɛn o fɛn ji sanuma min da Maroko jamana bɛ nin bɛɛ kɛ kɔnɔ in ye nka kɔnɔ in bɛ to Maroko taya la kɔnɔ in mɔɔw de ban bɛ o mɔ wa Algérie jamana fɛnɛ fara bɛ kɔnɔ in mɔɔw ka ko u ka hakɛ dɔ ye yɛlɛma hɔrɔnya ɲinini ye ko u kan ka dɛmɛ o kan ni o kɛra u hakilina ye o de kɛmɛ ka Algérie jamana ni Maroko jamana fɔ ɲɔgɔn kɔ kɛlɛ na sira fɛ kɔnɔ in tɛ se Maroko la nka ni kɔnɔ in ma murutilen jɛkulu Front Polisario kɛra kurunfɛn ye a bɛ kɔtɔrɔma bɔ ka don Algérie jamana de kɔnɔ dugu la dugu min bɛ wele ko Tindouf Algérie jamana b'u bisimila fana fɛn min kan ka kɛ u ye k'o kɛ u ye o de fɛnɛ kɛmɛ ka Maroko jamana tɔɔrɔ Iran jamana ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ olu ni Ameriki jamana cɛ sigikafɔ a tɛna daminɛ cogo si la ka sabu kɛ Ameriki jamana fɛ sigikafɔ bonya tɛrɔ ni sigikafɔ daminɛna u ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ don u tɛ sigi ɲɛŋɛ ka sigikafɔ in kɛ o jamana dɔ bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ cidenya la Ameriki jamana b'a fɔ o jamana ɲɛmaaw ye a ye t'a fɔ Irankaw ye ko anw fɛ ko ye nin de ye Iran jamana ɲɛmaaw fɛnɛ b'a fɔ o jamana masina ɲɛmaaw ye wa a ye t'a fɔ Amerikikaw ye ko wa ko anw fɛ ko tɛ o ye o man de bɛ o surunani do la fan filaw cɛ sigikafɔ in nɔ Irankaw ka minisiri min ɲɛsin bɛ Iran ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔ o mɔ Abbas Araghchi a ko sigikafɔ tɛ se warawuli u ni Ameriki jamana cɛ k'a sabu kɛ sigikafɔ laɲini dɛ ko Ameriki jamana ɲɛmaaw bɛ k'u ka se de jira sigikafɔ kɔnɔ k'a fɔ a ka mugujugu dilanko kuma min bɛ sen na ni anw na nɔfɛmaw t'a fɛ a ka kɛ a dilaba ye n'aw yɛrɛw ko k'a ta in dabɔn tɛ kɛlɛ kama ko nka ko jamanadenw ka dugu jɛ ko mugan ni tan maaya kɛcogo nɔgɔyali sirin bɛ mugujugu siya min na n'o y'a kuranko nasiraw ye k'a ta in dabɔn bɛ o de kama nka anw dan tɛ aw la wa n'a ma ɲɛ k'an bɛ jɛ n'a ye a ka tɛmɛ ni mugujugu labaara in ye fo a ka sɔn nin mɔ de an bolo non dan tɛna jɛ n'a ye a ka tɛmɛ n'a labaarali ye Irankaw ko o ye jɔnmaaya ye Irankaw ka minisiri ko hali diɲɛ selekɛnɛ ni tɔnba Nations Unies ka lajɛ min kɛra kɔsa in na septembre kalo tɛmɛnen n'u y'a lajɛ k'u bɛ sigikafɔ in kɛ u ni Ameriki jamana ye ni Oman jamana ka surunani do ye k'a ma kɛ o n'a ɲɔgɔnna sigikafɔ ye ka sabu kɛ u ma ɲɛ a la ka sanga ni Ameriki jamana ɲɛmaaw ka yɛrɛbaya ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ octobre kalo tile 20 tɛmɛnen Irankaw ka minisiri ka babu sendigi ni o ye Ismail Bagayi ye ale y'a yira k'a fɔ hali ni sigikafɔ ko a bɛ kɛ fɛn ye Ameriki jamana ni Iran jamana cɛ ka surunani donnaw to u cɛ a tɛ se ka kɛ sigikafɔ nafama ye septembre kalo tile 23 tɛmɛnen Irankaw ka diinɛ ɲɛmaaba ni o ye Ayatollah Ali Khamenei ye a y'a jira k'a fɔ sigikafɔ daminɛ ni Ameriki jamana ni Iran jamana cɛ o kan dɔrɔn ka sabu kɛ Ameriki jamana kɛmɛ k'i jɔ jɔyɔrɔ min nɔ sigikafɔ in na Iran jamana ka nafa tɛ o rɔ a ko Ameriki jamana fɛ sigi hakili dajira ɲɔgɔnna tɛ a b'a hakilinanta de diyagoya cogo i ka ko kumana ka ko to cogo rɔ Iran jamana tɛ se k'a fɔ k'a ni Ameriki jamana bɛ sigi mugujugu ko kun kan foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ k'a ɲɛsin an ka technicien ma o fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma kunnafoni di so ɲɛmaa so fɛ an cɛ ka lajɛliw la a k'an bɛn n'Ala sɔnna ma